Malikono ani maliko ka fo ka wali nyuma don ka sangani au ka dana ko tiga batale ka da Sherifa TV jakanso ka kerengani nyama jemkan so ma dono tene katabla alamusa akanuba wate fo munungo deliku na manya ka fo obla ka gela dongele nyanganye ni ansigi to ye angala de la jemkan ka ante sega ka au fo kokura ba o medeli ka fo manvi mami ye kanu alni so ke sirete ku ula ka au fo ka sangani au sigoro ye Jemuka bi anaje ka nyama nchogo na jelimusu amasika sira sura kasangani barona chogo ya yi nga bashi ko nte alanela sona machine ani jelimusu wana nyon sura ya jango kasika jemuka ke nyon fe chogo mina ola na manya ka fo obu chogo la jemuka donga munumbe an jugor madondo jemuka ina odeyi société nouveau sol ma odeyi onoka produisara ame fieni bon sengoro kala gina soro te premier gale o monindo jango kasiga o foro kasoro ka nyongon soro jemukan konnana amona gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bebe ni nene bara ni ni infusé ka ji kala ka ke teka o nene tiela mon père nika etidme ali mbo kundo dima te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise kilo ni do abia amangani sisan wani ye te ko jara te zara te o ka te ni abi sampi sababo ni ke wore be ni ya gila kura ka segi kana na ka ke go go wa ne ba infusé de mi ha me mi bi ya kli kwa appelé mo wa je mo ni de ji te o ka te la hika so za bole be fali fe ngade jama jara kadua ke te zara ye makele ngadanga mena ji e Allah farafidenu jara kadua ke te zara ye makele ngadanga mena mudunchi ye Allah ni tezara ankelen ko folo nin ko o shuru ko bla kerefe jemgan sigi chogo ni ndeye medeli ko do fo manivin do mani turmiyo ni odi adola ebeke do mala filier o siratiga la société nouveau soleil ma ambo foko wala nyimando kasangani o ka produisera o ye tezara Lipton zara TNSI manozi zara fakase yafuma bala corne befu zara logoti zara ko bla jeni foko wala nyimando manivin ni yeni nunge tamanyo ya adola eni kene ya be nyombulo nambura ula clip du jour zigiri nu jabate ametafa jijanka ufeno watina ame watimina udo wonte mala odeye Muhammadu Mustafa kishine mabaye adimso sana ma Fatima Tuzara ale bangani nusonja ame ode hukumu konnana ula jijanka ukanu jabate ayeno blake kake yaf mabala tashi blake nyeshi ni muso bayimo ula ame don lage ula ka nyon so dokokura jemkan konnana. Lucas Production présente. Nyanganti soro Fatima ta nyanganti soro dunia. Nyanganti soro Fatima ta nyanganti soro dunia. Mawabide soro Fatima ta nyanganti soro. Alakira de bangeni la Sahara unyanganti soro. Demusobi soro ngo Fatima nyanganti soro. Kadija tu bangeni la Fatima ta nyanganti soro. Musobi soro Sahara unyanganti soro. Udina ale furu muso Fatima ta nyanganti soro. Wolo babi soro ngo Sahara unyanganti soro. Asanu ni usani wolo ba Fatima ta nyanganti soro. Mamusobi soro ngo Sahara unyanganti soro. Shirifi de gaye na Fatima ta nyanganti soro dunya. Tabali mbokolo la Fatima ta nyanganti soro. Joni ke wali la
metigi nyonti soro Dara majini chabonya nangu zarau nyonti soro Munyo ni sabali la Fatoumata nyonti soro Nyonti soro Fatimata nyonti soro Kami zarau Fatoumata kanumbena Ibaba kira de kanumbena Ifruja Aliyu kanumbena Iworo donde kanumbena Izuru yaude kanumbena Nyonti soro Fatimata nyonti soro Saida Fatoumata Dami tigi ni wele kade Yera kamara ni wele kade Mubonya tigi ni wele kade Nimani diwe ya mami kona kaula Obonya tulaba Nifama ala ebonya Obonya ketiye tugu Bonya mimi zaraula Ala nikira ka bonya sedo Oka majugu jugu ya Ninga iwala jugu ya Ninga ezuru ya jugu ya Omabala oka bonya kataganye Ani jugu ya mami bonya Dawa ya tugu tila Ijogo de ibonya Ninga ibokolo la sanu ya de Fatoumata Zahra Fama ala ye kere kere Ike musolu nyamogoyi Silame musolu nyamogoyi Musolu iladege Muso sisi nyamomo Nyonti soro Fatimata nyonti soro Imae jamo fe nisonja la shirife Laka ude kontana Zahra ubanena Tanti Fatoumata tarawili Ito mate banena sa Nauka nisondia Nyonti soro Fatimata nyonti soro Tanti ajaratu tungara Zahra ude banena Nauka nisondia Tanti Aisha kumali Zahra ude banena Bashite Zahra de banguna tanti Fatoumata Traoré madame Aïdara ale de be bara nunu sangoro tani watina mafoka walima do bawo abe ulika jo la depuis ni wati ngonu suriya la na folo mi be bo afe albiala ka jidi abe hine mi ke kanyeshi fantaw ni desebato mo amedu de kaye na folo itawro ala kana alangulia amba foko sebe aka bara kelon la ula jemukan konda na sananga do kuno funo gafe kono ani mina jeka jemukan ga nyom fe bi ame korofo se gaira la aka fulla se mauma no watina ka afa fa jonu asera kulu jume tokola donc makanya areda do sananga do jemukan konna na katimanu kuno funo mbalawi mbala muso eni sokoma ma trosola ma kon bashite wati ne bi Shirifla TV sanfɛ e be foli la se mauma ma yirigare sigi me kilagen watina oh ok en fait jama be la jeni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ni atakalage armaden baraw do negajuru ba fɛ ka anw sɔsɔ dɔɔni mawulele ga negajuru sira aywa technicien aye fɛrɛw ta cogo min na an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ sanu cɛ kunnafoni bala na tiga kari ka don o gale kɔnɔ fɔlɔ yanni an ka se ka yafuma bala o baaraw sigi sen kan ni ye jamana ka fasiri ta esɔri don ka sanga ni o ka bi bɔli ye o ye a yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ma bɛnbabile dunbiya ale ye kalamakalasu dabaji la ka nɔbila kɛ a ko min bɛ taali kɛ jamana lakanani baaraw la wulumasiri tabaw o bɛ ka wulikajɔw kɛ ni sanw sɔrɔli ye a ko o siratigɛ la ka sanga ni yafuma b'a la jamana ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛma min bɛ taali kɛ yafuma b'a la bataki dɔ la min bɔra o ka ɲɛmaw yɔrɔ o ye a yira k'a fɔ ka bɛn ni dimanche don décembre tile 7 sanba 2025 ye état major général des armées olu ye a yira k'a fɔ baara dɔw kɛra wolomasiri tabaw fɛ ka daminɛ décembre tile 5 fo ka se a tile 6 ma minnu kɔnɔna na wolomasiri tabaw olu kɔni sera ka wulikajɔw caman kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma ka se ka jugu ninnu ka se sɔrɔ o kan o baara dɔw kɛra Maw o poste de sécurité la Yoroso o cercle kɔnɔ Kucala maraboloba kɔnɔna na o siratigɛ la an ka wolomasiri tabaw sanfɛ kono ba maw olu koni ye maa ninnu nɔfɛ tugu fa ka taa o dayɔrɔ la ni ka laban ka taa bɔnɛ banfula ta ka coro o kan na ye o kɛra sababu ka se ka o caman kɔni n'u ka o bɔnɛ o nin na o hali bi o bataki kelen y'a yira k'a fɔ o dugujɛ desambre tile 6 sanba 2025 ka sanga ni o ka baaraw ye ka ɲɛsin jamana lakanani baaraw ma wolomasiri tabaw labanna ka taa
soni sigi jatigɛ wale kɛbaw olu ka dayɔrɔba dɔw kan min ni a bɛ fɛnkolo Sikaso da fɛ f'a ka se Yafuma b'a la yen o kɔni tun kɛ mɛ ka dagayɔrɔ ba dɔ dilan yen olumasiri tabaw tora sani dugu cɛ ka susuli kɛ cogo min na ka se ka o dagayɔrɔ yen ni ka o filenkolonci ni k'o dakolonci ni ka sɔrɔ ka o kun da dandɛrɛso kan hali bi Sikaso marabolo kɔnɔna na Burkina Faso ani Mali dancɛw don yen fana o taamɛ sɔrɔ jatigɛ wale kɛbaw kɛ mɛ ka o dagayɔrɔ dɔ sigi yen fana o kɛra sababu ka o yɔrɔ in kɔni filenkolonci ni ka dakolonci ni ka sɔrɔ ka taa cɛɛrɛkaw fɛ hali bi Sikaso marabolo kɔnɔna na yen fana olumasiri tabaw o ye san sɔrɔ juguw kan baw u kun kɛ mɛ ka taa o ka janfa jugu olu dagayɔrɔ dɔ ladon nu dugu kofɔlen kɔnɔna na yen fana olumasiri tabaw y'u to sani dugu cɛ ni ka laban ka susuliw kɛ minnu kɛra sababu ka se ka u ka dagayɔrɔ ninnu kɔni dakolonci o tɛmɛnen kɔfɛ ka to yɛrɛ sɔrɔ fɔ Nara marabolo kɔnɔna na yɔrɔ min bɛ wele ko Loadi Sheriff yen fana o kɛra sababu ka se ka se sɔrɔ diinɛ faamu jugu maa ninnu dɔw ka dagayɔrɔ kan ka sanga ni olumasiri tabaw ɲɛma olu ka laseliw ye ni ka yira k'a fɔ olumasiri tabaw kɔni o bɛ o se la dugu jɛ ni a bi cɛ janko ka se ka jamana kɔnɔdenw ni o bolokɔnɔfɛnw k'olu kɔni tanga ni k'o kisi wa baara ye a n'a to sen na o siratigɛ la k'a ɲini hali bi jamana kɔnɔdenw fɛ dɛmɛ ka taa ka ɲɛsin olumasiri tabaw ma ni kunnafoni jɛlenw dilen ye o ma janko hali bi baara min ni o bɛ la ni a laɲini ye ka se ka jamana in tanga ni k'a kisi ka jamana kɔnɔdenw tanga ni k'o kisi fo ka se o bolokɔnɔfɛnw ma o baara ka se ka san sɔrɔ cogo min na Bɛnbabile Dunbiya ale ka fasiri dɔ ye min salo ka bɔ histoire kɔnɔ ka sanga ni o ka bibɔli n'an ye histoire bila an bɛ indépendant tan o de ye kanabila ye n'an y'o o ta ka sanga ni Yafuma b'a la taji dɔnni mobili minnu bɛ taa tajiw dɔnni ka na Mali kɔnɔna na fasiri kɛba Ablaye Jara ale de ye a yira k'a fɔ ko maa jugu dɔw minnu ko ne ma se ka buguna tigɛ olu de filɛ ka poyi ka bɔ Yafuma b'a la Bamako ni Buguni cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma Sido ani Keleya ɲɔgɔn cɛ ka se ka na o ka janfa jugu kɛwalew dɔw ta ka ɲɛsin an ka o taji dɔnni citerne ninnu mɔ a baara kɔni kɛra sababu o ka se ka Yafuma b'a la o ka kisɛw suru ka ɲɛsin mobili dɔw ma o siratigɛ la kunnafoni a yira k'a fɔ baara in kɔni a kɔni kɛlen an ka olumasiri tabaw o nɔ kɔni fɛ olu fana ye ɲɛsin jugu ninnu ma ni ka laban ka kɔni kɛ o gɛnni ye sa jugu o kɔni o ye o yɛrɛ ɲini ka o bɛɛ n'a ta olumasiri tabaw olu kɔni kɛra sababu ka se ka o ka ca o caman ni kɛnɛ karaba ni ka laban ka se ka mobiliba ninnu kɔni dɔ ka bɔ o bɔrɔ la fo ka se Bamako kɔnɔna na o ɲuman bɛɛ lajɛlen donna Bamako kibaruya y'a yira k'a fɔ o nɔgɔnni na o ka marifakisɛw kɔni kɛra sababu ka se ka citerne minnu sɔrɔ o yɔrɔ la an ka olumasiri tabaw taara ka taa dɛmɛ don o citerne ninnu ma cogo min na o kana se ka taa ni o ye ni ka laban ka olu lasago cogo la cogo min na o ka se ka kisi ka bɔ juguw ka janfaju baaraw ma kunnafoni in kɔni a sɛbɛnna Ablaye Jara fɛ ka bɔ kanabila kɔnɔna na a ko n'i ye a ta k'a lajɛ o nɔ kɔni fɛ a baara in kɔni kɛra sababu olumasiri tabaw ka sanga ni o ka baara ɲɛdɔnw ye o kɔni y'o to sani dugu cɛ a ka ja olu minnu kun b'a la ka se ka mobili ninnu dɔ ka se ka san sɔrɔ juguw kan ni o ka janfa jugu ninnu tiɲɛni ye o kun ye minnu ta ka ɲɛsin an ka taji dɔnni mobiliw ma baara in kɔni kɛra nin cogo de la ka sanga ni kanabila olu ka fɔli ye an sera ka min salo ka bɔ Ablaye Jara ale ka fasiri kɔnɔna na ka sanga ni o ka bi bɔli ye n'an ye kanabila bila indépendant an bɛ Nouvelle Horizon ɲɛdankura an y'o ta n'an bɔra Yafuma b'a la hali bi an bɛ to citerne ko kunkan Bamako ani Kulukoro tɛmɛnen kɔfɛ an b'an kun da Mopti Koro ani Bajangaraka k'a yira k'a fɔ ka bɛn ni jumadon desamɛkuru tile 5 sanba 2025 ye min bɛ tali kɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya Bajangara ni Korokaw olu kɔni nisɔndiyalen ye u ka citerne dɔw bisimila citerne minnu Yafuma b'a la ni o kɔni taara ka ɲɛsin marayɔrɔ kofɔlen ninnu ma n'a ma ɲa k'a fɔ yen fana tajiko gɛlɛya kɔnɔkun sen bɛ olu fana ma o siratigɛ la bɔlɔlɔw kɔni bɛɛ lajɛlen minɛna k'a fa an balakaw cɛw den danu bɛɛ lajɛlen bɔra jamana ɲɛmaaw da fɛ walasa ka se ka o kansɔnw sɛbɛkɔrɔ yira ka ɲɛsin olumasiri tabaw ma olu minnu bɛ nin baaraba in na walasa hali bi jamana ka se ka tanga ni ka kisi o siratigɛra Korokaw fɛ min bɛ tali kɛ Yafuma b'a la citerne ba k'a yira k'a fɔ kalo 2 tɛmɛnen kɔfɛ ni o yira k'a fɔ o ka courant kɔni kun tigɛ mɛ ka sababuya kɛ Yafuma b'a la fɛn caman ye o siratigɛ la tajiw kɔni taji dɔnni mobiliw caman donna Korokaw fɛ o siratigɛ
siratigɛ la a kunbɛn la bonya ni nisɔndiya kɔnɔ koro ka denw bɛɛ lajɛlen fɛ o camion citerne kelen olu dɔw fana donna bajangarakaw fɛ o siratigɛ la i b'a ye k'a fɔ yen fana bajangaraka denw de bɔra ka caya ka kɛ jamakuluba kelen ye walasa ka se u ka nisɔndiyaw sɛbɛkɔrɔ danganamaya ka ɲɛsin ni mobiliba ninnu bisimilalen ye ni k'a yira k'a fɔ o danga nabaw o na mɛn o na kuma na sekun kɛ bɛ ka o kɔnɔ o siratigɛ la o ye foli ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma olu minnu ni u ka baarabaw ni wulikajɔw kɛra sababu ni mobiliba ninnu ka se ka olu lasɔrɔ ni ye a ta k'a lajɛ o nisɔndiya kelen fana o de yera Moti marabolo kɔnɔna na kumana min na ni olu fana ka taji doni citerne baw sera ka Moti dugu lasɔrɔ o fana kɛra nisɔndiya ani farifoni ye Moti ka denw bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya ma sifinnakaw olu de bɔra ka fara ka se ka ko in labɛn janko tajiw minnu nana bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ cogo min na a ka ja a ka se ka lase cogo ɲuman na o conseil régional de la jeunesse Motikaw fɛ olu bɔlen n'o ɲɛmaa ye Usmani Mayiga ye o kama colonel ka fara a ka jɛrɛjɛkulu maaw kan olu de filɛ ka bɔ ka caya ka se ka fara maa ninnu kan walasa cogo min na baara kɛ se ka kɛ ka ɲa ni u ka dɛmɛ talen ka ɲɛsin maa minnu n'a mɛ tajiko la jisuma ani boisson fo ka se dumunifɛnw caman ma o ye o se kura olu la k'o ta k'o di maa caman ma Dɛma Kɔnte ale ka faso dɔ min salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ min b'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw hali bi u kalenkan don jamana in fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka tajiko gɛlɛya ni k'o bila dɔ fɔ kɔnɔna na n'an ye Nouvelle Horizon n'an y'o bila min bɛ tali kɛ Yafima Bala Sɔrɔ de Bamako n y'o ta n ye Sɔrɔ de Bamako ta an bɛ taa soutien aux personnes vivant avec un handicap min bɛ tali kɛ Yafima Bala décembre tile 3 san o san o bɛ taa ka ɲɛsin maa lɔjuratɔw don diɲɛsɛnigɛnɛ bɔnna kun kan o siratigɛ la jamana ɲɛmaa min bɛ tali kɛ général d'armée Asimi Goyita la a ye a bolo fa k'a to dɛmɛ na ka taa ka ɲɛsin maa minnu ni lɔjura don ka sababuya kɛ min bɛ tali kɛ maa 100 bɔɲɔgɔn ko olu kɔni ka bɔ kati cercle kɔnɔna na kabini sibiridon décembre tile 6 ye olu ye dɛmɛ sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma ɲɔbɔrɔ malobɔrɔ 100 ɲɔbɔrɔ 100 ka fara makɔrɔni paquet 100 ani 20 litres tulu bidon o 100 ka se moto sen 3 o 10 bɔɲɔgɔn ko o taara ka di maa 100 bɔɲɔgɔnko ma baara in kɔni kɛra nisɔndiya ani farifoni kɔnɔna na jamanakuntigi président de la transition générale d'armée Asimi Goyita fɛ a baaraw bɛ don hokumu kɔnɔ o de ye diɲɛ seleke naani bɛ don min ta ka ɲɛnamaya ka ɲɛsin maa lujuratɔw ma ni décembre tile 3 san 2000 décembre tile 3 don san o san o siratigɛla baara in kɔni kɛra Kati préfecture de kɔnɔna na min baaraw a bɛɛ lajɛlen kɔni a kɛra maa caman ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya ma Agibu Danbele ni o ye conseil spécial ye ka bɔ François maa ɲɛmaaba yɔrɔ ale tun bɛ kɛnɛ kan ka fara o kan Kati préfet o tun bɛ kɛnɛ kan fɔ ka se maa kɔfolo ninnu caman ma o siratigɛ la Modibo Dunbiya maa ninnu cogoya la ale kɛlen ka kɔrɔfɔ ta a ko ni a yira k'a fɔ nin ma ba ye olu la baw jamanakuntigi a bɛ tilen ka min fɔ o de ye nin ye bɛɛ lajɛlen sen ka don jamana baara la maa si kana kɛ kɛrɛfɛden ye wa kuma ni kuma a bɛ o baaraw ta ka ɲɛsin olu ma ka sanga ni dɛmɛ ni dɛmɛ ye ka ɲɛsin olu ma ko o la o kɔni bɛ a fɔ ne k'a tanu k'a waleɲuman dɔn kosɛbɛ Kati préfet Aruna Jara ale ka kɔrɔfɔ ta a ye a yira k'a fɔ ko Kati a commune 17 Kati cercle o bɛɛ lajɛlen cogoya la a kɔni bɛ foli ta ka ɲɛsin jamanakuntigi ma ka sanga ni a ka baaraba in kɛlen ka ɲɛsin maa lajuratɔw ma o siratigɛ la ale kɛlen ka kɔrɔfɔ ta Agibu Danbele jamanakuntigi tɔgɔ la a ye a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaa ka laɲini de ye ka bɛɛ lajɛlen sen don jamana baara la maa si kana a yɛrɛ ye kɛrɛfɛden ye o siratigɛ la baara in de bɛ kɛ a fɛ sanga ni waati bɛɛ ka ɲɛsin maa ma cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a yɛrɛ ye malikura baara kɔnɔna na Yusufu Konate ale ka fasiri don an ye min salo ka bɔ Sɔrɔ de Bamako kɔnɔna na ni ka kunnafoni bala kuncɛ ni min ye o de ye Zeniti Bale ye Zeniti Bale n'an ye o ta an bɛ taa hali bi Mali jamana faransɛ fanga maa olu ka baarabaw kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Yafima Bala Burujali la diinɛko bunakun ka ɲɛsin diinɛ ɲɛmaaw ma jamana ɲɛmaaw kɔni filɛ ka baara kɔrɔ dɔw bolo da min bɛ se ka kɛ sababu ka dansiri o baara ninnu na o siratigɛ la min bɛ tali kɛ jamana gouvernement kotigi Gale général de division Abdoulaye Mayiga ale ye diinɛ ɲɛmaaw bisimila ka bɛn ni alamisa don décembre tile 4 sanba 2025 ye primature kɔnɔna na baara ninnu kɔni hakilina don min taara jamanakuntigi fɛ général d'armée Asimi Goyita laɲini jumɛn bɛ a la o de ye ka se ka dan siri dantɛmɛ waliw madama burujali kɛwalew ani
kuma langolo minnu bɛ fɔ kuma ni kuma ka ɲɛsin diinɛ ɲɛmaaw ma ka se ka dansigi o baara ninnu na o siratigɛ la a yira k'a fɔ kulu donna sigi sen kan kulu min ka baaraw na kɛ ka hakili jagabɔw kɛ walasa ka se ka dɔn k'a fɔ baaraba minnu bɛ se ka sigi sen kan walasa hali bi laɲini min filɛ ka ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ o laɲini ka kɛ sabatifɛn ye o siratigɛ la o ye a yira k'a fɔ baaraba minnu na boloda o de ye ka se ka kɔn ka dansigi baara dɔw ko anticiper les tensions ka se ka kɔn ka ɲɛbila baara dɔw kɛ min bɛ kɛ sababu ka fɔɲɔgɔnkɔw k'olu bɔ maaw ni ɲɔgɔn cɛ prévenir le discours de haine o fana dɔ ye ka se ka bali kɛ ka ɲɛsin kɔrɔfɔ juguw ma kɔrɔfɔ minnu bɛ tali kɛ mangoya kɔrɔfɔw la ka ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma madama diinɛ ɲɛmaaw ma ka se ka dansigi o fana na o tɛmɛnen kɔfɛ n'i ye a ta ka lajɛ traiter tout manquement susceptible de nuire à la cohésion sociale et à l'ordre public o tɛmɛnen kɔfɛ ka se ka wuli ka jɔ sabati janko kɔrɔfɔ minnu bɛ fɔ n'u bɛ kɛ sababu ka se ka maaw cɛ bɛɛ ni ka o lagosi fo ka se ka jamana basigi ni k'o lagosi ka se ka dankari o kɛwale ninnu bɛɛ lajɛlen na jamana gouvernement ɲɛma premier ministre a ko ni a yira k'a fɔ baara in laɲini de ka se ka bɛɛ lajɛlen sen don a la nka laɲiniba min bɛ a la o de ye burujali ka ɲɛsin diinɛ ɲɛmaaw ma Mali jamana kɔnɔna na danga sigi o la o siratigɛ la min bɛ tali kɛ diinɛ ɲɛmaaw ko na o ye yafuma b'a la wele jaabi fo ka se chrétienso maaw ma bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan Mohamed Makiba au conseil islamique du Mali tɔgɔ la ale kɔni ye a yira k'a fɔ olu kɔni labɛnnen don ka jamana ɲɛmaaw dɛmɛ ni hakilina ninnu na minnu tatɔ filɛ o fɛ walasa ka se ka fusiri kɔrɔfɔ juguw la burujali kɛwalew la minnu bɛ taa ka ɲɛsin diinɛ ɲɛmaaw ma an ka jamana kɔnɔna na o siratigɛ la premier ministre kɔni ye a yira k'a fɔ kulu ninnu na sigi walasa baara min laɲini tɔ don ni o ye burujali ka bɔ diinɛ kɔnɔna na a ka ja burujali ka bɔ ka min bɛ kɛ ka ɲɛsin diinɛ ɲɛmaaw ma ka dansiri o la cogo min na o baaraw ka se ka kɛ sabati fɛn ye ni ɲɛ ni salo ka bɔ min kɔnɔ o de ye zeniti bale ye nin fana de bɛ dansigi bi fasiri gafe la an sera ka min fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni bi jɛmukan ye n y'a fɔ cogo min na maa kelen baara don bawo jelimusow ma se ka kɛnɛ lasɔrɔ n y'a jigiya k'a fɔ n sera ka dɔɔnin min fara ɲɔgɔn kan o de ye nin ye o la an bɛ taa tezara filanan ni o mɔ mɛn i ka fiɲɛni bɔ senkɔrɔ sɛgɛnnafiɲɛ bɔ o bɛ kɔmɔsɔrɔw kan jan an ka sɔrɔ ka kuma di an ka maa wele ma. Ne ye Tezara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu. Nin bɛ bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ. Mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya. Ne de ye Lezara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. Aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de star ye. N'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɛw sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye. nin ye Tezara nin kun ye o tako filanan ye n y'o de fɔ sɛgɛnnafiɲɛ bɔ o de bɛ kɔmɔsɔrɔw kan ja ani kunnafoni balaw tɛmɛnen kɔfɛ nin bɛ kɛ sababu an ka se an ka don maa wɛrɛlen ma balimamuso e ni sɔgɔma ko kura ma kɔni baasi tɛ yen nin waati in na n y'a jigiya k'a fɔ nɛgɛjuru kɔni o ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni ma fili o la e bɛ waati in na Chérif TV sanfɛ foli i b'o ta k'o di bɛɛ lajɛlen ma k'i yɛrɛ fɔ maaw ye i yɛrɛ ye jɔn ye ani bɛ yan kulu jumɛn cogoya la. an filɛlikɛ jama bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ lajɛlen assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh ni madame Sanogo Aminata Dao la présidente du Numaya Fatoumata Touré. Madame Sanogo Aminata Dao e ye kulu dɔ de ɲɛmaa ye ni ma fili e y'o de fɔ nanzarakan na présidente Numaya Fatoumata Touré. Ok o ye kulu o de ye kulu in tɔgɔ ye wa. Awɔ. Kulu in tɔgɔ de ye na Fatoumata Touré association Numaya Fatoumata Touré. Ok sisan o la bi e bɛ Chérif TV sanfɛ anw ni ENA jɛ ka jɛmukan kɛ ɲɔgɔn fɛ
kulu na Fatoumata Touré mun de kulu sugu jumɛn don ani hakilina nana cogo di e la e ka se ka kulu sigi sen kan. Alhamdulillah ni hakilina nana cogo min na ne ka musokɔrɔba Ala ka hinɛ la Aja na Fatoumata Touré ale de tun bɛ to ka balo sigi depuis an ka dɔgɔ a bɛ balo sigi bon ni fajiri jigila dɔrɔn i b'a ye balo in tɛ ye tuguni donc an b'a ɲininka a musokɔrɔba sura an datɔ balo tun bɛ yan mais dugusɛ kɛra an ɲɛ t'a la a b'a fɔ ko kɔngɔ t'an na minɔgɔ t'an na ko ale kɛra an da ye baloko kuma na donc Ala nana a minji dɔgɔya waati min a tun bɛ to ka ni baara kɛ ni alimami dɔ de ye donc alimami ko la sisan ko ko gundo dɔ tun bɛ ale ni musokɔrɔba cɛ na Fatoumata Touré ko n'a ma ɲɛ kɔni ko a minji dɔgɔyara ale kelen tɛna se nin gundo kɔrɔ donc f'ale ka nin gundo ale k'a fɔ donc kɛnɛ kɔnɔ sisan alimami ko k'a tun bɛ to ka balo labɔ fajiri ko ka taa di ale ma ale k'a di kaburulo mɔgɔw ma mun ye kɔrɔbiya chauffeur ani sujolaw ani kaburulo gardien ani misiriwelaw donc ale n'a tun b'o baara kɛ gundo la san caman bon n'a ma ɲɛ kɔni ko a minji dɔgɔyara ala y'a ka kalifa minɛ a la ale kelen tɛna se ni gundo kɔrɔ donc ale b'a fɔ donc o de la sisan an bɛ dabali banna an y'a ye donc ni maa ninnu o ni dɛmɛli ka kan wa parce que an yɛrɛ tun t'a la k'a fɔ ko ni maa ninnu kan ka dɛmɛ donc o yɔrɔnin bɛ ala kɛ an segila ka na a ka sukuya kɛnɛ yɛrɛmana an seginni ka na donc ne nana min ye ne ko an ka sotigi ma ko mais est ce que ne tɛ n sen da musoya sindanu na mais n bɛ taa kɛ jɛkulu ye donc ɲumanya na Fatoumata Touré nacogo filɛ n y'a kɛ jɛkulu ye k'a tɔgɔ da la sisan ne y'a faamu jɛkulu in tɔn min don e y'a tɔgɔ da musokɔrɔba de la an ka musokɔrɔba la ka hinɛ ale donc jɛkulu in tɔgɔ dara ale la na Fatoumata Touré e ko ni su kun kora musokɔrɔba tun bɛ balo bɔ ka bila olu bɛ ɲɔ di malo sufɛ a b'o bɔ ka bila aw da kuma mais ni dugu jɛra a b'a sɔrɔ a tɛ yen donc ja a tun bɛ taa di alimami de ma donc pour que u ka se k'a lase maa o maa minnu ni a ka kan minnu tun bɛ degun kɔnɔna na olu dɔw ye yafuma b'a la sɛlɛ dɔw a la kɔlɔsibaw n'o o ye kaburudo gardien ye kɔrɔbiyari mobili suta mobili olu bolobaw ani misiri wulelaw olu ani sujolaw ani maa minnu ka baara bɛ taa ka ɲɛsin maa wɛrɛ suturali ma donc olu ka se ka o yɛrɛ dɛmɛ n'a ye donc ale ka baara kun ye nin ye donc o de y'a to e fana kelen ka hakili ta k'a jira k'a fɔ maninfin bamananw ka kuma don ko ni fa ye lajiri min na ni ma se ka yɛlɛ a la i bɛ guloki bɔ ka sigi a ju la maaw tɛmɛtɔ n'o ma fɔ k'a yɛlɛtɔ b'a fɔ k'a jigitɔ don donc e kɔni y'a yira k'a fɔ e fana n'a sen n'a sira nɔ la o de nana ni jɛkulu in sigili ye jɛkulu in sigira a bɛ waati joli bɔ bon jɛkulu min sigira sen kan a ka ca ni san 7 san 8 mais an ka to ka an ka donation médiatiser ka téléso wele ka na médiatiser an ye récépissé bɔli le ma kɔnɔ donc an ye récépissé sɔrɔ san ɲinɛ an san 4 ani dɔɔni donc depuis récépissé sɔrɔla an sɔrɔla san ka to ka kɛ téléso wele ka médiatiser n'an bɛ dɔn kɛ voilà mais avant ça an tun b'a kɛ ten dɔrɔn sutara la an ye jɛkulu sigi an tun b'a kɛ sutara la donc musokɔrɔba tun b'a kɛ cogo sutura la e fana tun b'a kɛ o cogo la n b'a kɛ ten parce que o y'a sɔrɔ e ma yamaruya papier sɔrɔ ni o ye récépissé ye min b'a to e ka tɔn ka lakodɔn donc o la e fana tun b'a kɛ sutura kɔnɔna na i n'a fɔ musokɔrɔba tun b'a kɛ cogo min na o la madame Sano an bɛ taa dawa min fɔ o hakilina na o ye hakilina ye maa kan ka min fɔ ka walima sisan musokɔrɔba tun bɛ balo kɔni ta ka bila sisan e ta kɛ jɛkulu ye yɔrɔ e fana b'i ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maa kɔfɛla ninnu de ma ko di sɛlɛdo lakɔlɔsibaw ni o de ye an bɛɛ bɛ laban yɔrɔ min na ni o ye kaburudon ye maa minnu ka baara bɛn bɛ o lakɔlɔsili ma yɔrɔ fana ka tɔn bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma bi misiriwelaw e b'olu fana dɛmɛ sutura minnu bɛ suturali kɛ jolikɛlaw e b'olu fana dɛmɛ kɔrɔbiyɛrɛ bolo e b'olu dɛmɛ mais e b'i ka dɛmɛ sɔrɔ cogo di bon ne ka dɛmɛ sɔrɔ yɔrɔ ne dɛmɛbaga fɔlɔ ye ne furucɛ ye monsieur Sanogo ale ye ne soutenir kosɛbɛ parce que n nalen ka bɔ musoya ka suguya kelen ka Abidjan jamana kan ne a ɲɛfɔ a y'an sigila an kumana donc ale kɛra n dɛmɛbaga fɔlɔ ye ka tila ka ne balimaw mun bɛ Amérique jamana Faransi Côte d'Ivoire olu bɛɛ farala an kan k'an dɛmɛ
parce que bien k'a fɔ vraiment ni hakilina min sɔrɔ a ɲɛna surtout que musoba yɛrɛ ka hakilina tunu donc u bɛɛ ne soutenir donc on commence là ka baara kɛ ten ani ne yɛrɛ bɛ jago minnu kɛ m'o wari ta ka don a la voilà donc an kɔni bɛ ka taga ten mais jusque là on n'a pas encore de bailleur ani ala dɔnbaga kelen-kelennin dɔw maa ŋɛrɛ ɲumatigiw voilà mun gɛɲɛ ka ɲi olu fana bɛ an dɛmɛ a ko la parce que a ko tagalen a bɛ to ka médiatiser u y'a ye donc u to ka dɛmɛ kɛ voilà donc an bɛ dɛmɛ kɛ sunkalow ni selidennin ni selibaw asuraw mawuludiw an bɛ to k'olu kɛ. An yɛrɛ tun bɛ ɲininka n ko dɛmɛ in bɛ kɛ san waati jumɛn? Bon an b'a kɛ olu wagati de la en fait ne yɛrɛ bɛ dɛmɛ kɛ don dɔ mais don o don awɔ mais min bɛ médiatiser o ye nin don kofɔlen ninnu ye sunkalo awɔ selidennin ni seliba awɔ ani asura ni mawuludu ani école wuli an bɛ dɔw an bɛ to ka dɛmɛ la k'u denw hakɛ jateminɛ n'u den hakɛ min b'u bolo et puis bon an bɛ fɛngɛ fana di u ma mais tuma dɔ fana nɛnɛ waati fɛ an bɛ to ka nɛnɛfiniw san nɛnɛfini ni ani dɔw waati ya awɔ an bɛ to ka san ka taa di u ma parce que misiriwela bɛ soli ka bɔ ka bɛɛ dalen to sanji kɔrɔ nɛnɛ la bon kabilo gaji ale bɛ a ka denbaya to ale bɛna si san kɔrɔ nɛnɛ na a bɛ ten donc kɔrɔbiya chauffeur bɔ heure t'olu la banni mana kɛ heure u bɛ wuli sojɔla fana ni bɔ heure t'u la donc a bɛ ten donc an bɛ nɛnɛfiniw ɲini a n'a chaussette n'a gants ka d'u ma. Mais sisan o la e bɛ dɛmɛ in kɛ cogo di yala o bɛ tɔgɔ de sɛbɛn ka dɛmɛ wa tari e yɛrɛ kɔni ne b'a lajɛ ni e kan ka minnu dɛmɛ e bɛ wuli ka se quartier kɔnɔ ten misiriw kɔnɔna na kaburudon kɔnɔ tari walima e bɛ dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin cogo di. Bon sisan ne ka équipe bɛ Mopti Sikaso ani yan Bamakɔ yan donc an ye dɛmɛ kɛ Sikaso ni Mopti Bamakɔ a kɛ o kɛ ne bɛ n ka équipe de bila fɔlɔ an bɛ jeunes bɔ u bɛ taa recensement la u bɛ taa misiriw la ka misiriwelaw tɔgɔ ta u bɛ t'u sara imamu na fɔlɔ ka diɲɛ ɲini u fɛ u b'u ka misiriwelaw tɔgɔ di u bɛ taa kaburulo la bon ni ne ka équipe segila sisan ne bɛ bɔ su fɛ 22h soit 21h u si t'a karama ka lajɛ bon a début c'était pour voir ne ka équipe ninnu danayamaw de ye wa n'a y'a sɔrɔ ni mɔgɔ sugu minnu de don donc ne tun bɛ bɔ o kɔfɛ tuguni ka segin ka taa o misiri kelenw na ni o tɔgɔ kelenw ye ka ɲininkali kɛ nin tɔgɔ ninnu fɔla u bɛ a ka nin misiri la wa u b'a fɔ awɔ ni kaburulo fana ne ka mɔgɔw bɔra u ye tɔgɔ ninnu di kasa ni kasa de don awɔ u bɛ min fɛ k'u ye donc bon ne bɛ to k'o de kɛ kabini u t'a karama f'u nana bɔ a karama donc tout ça min ka équipe fo yɔrɔ la ɲumanya Nafatuma Ture équipe bɛɛ voilà donc vraiment u ni cɛsiri ka taa vice président na ka jigin secrétaire bɛɛ la région bɛɛ jɛkulu la bɛɛ ni ce donc ne b'a kɛ ten bon Côte d'Ivoire ta fana tuguni u kelen de don an bɛ taa ka a fɛngɛ tan ka taa bon renseignement ninnu ɲini cogo la donc n'an y'a sɔrɔ sisan an bɛ sɔrɔ ka san k'u wele ni donbolo bɛ di sini an b'u wele su in na bon sini a kan sɔrɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ a ka na nin yɔrɔ nin na a b'a yɔrɔ dɔn ko awɔ bon ni mun t'a yɔrɔ dɔn an bɛ moyen ɲini ka t'u ta voilà u bɛ n'a kɛnɛ kɔnɔ voilà donc c'est ça. Madame la présidente m'a fɛ ka e ɲininka e da sera yɔrɔ dɔ ma e ko e da sera marabolo dɔw ma yɔrɔ e ka jɛkulu in yɛrɛ a jabala bɛ yɔrɔ jumɛn na ani Mali kɔnɔna na aw ka bolofaraw bɛ ye marabolo jumɛn ni marabolo jumɛn kɔnɔna na. Bon bolofara bɛ Sikaso a bɛ Mopti a bɛ yan Bamakɔ bon an ka bureau bɛ Mopti bureau fana bɛ yan Bamakɔ Cour suprême kɔfɛ. A ka siège ba yɛrɛ o bɛɛ ye Bamakɔ yan awɔ a bɛ Cour suprême kɔfɛ awɔ bon pour le moment an ma siège dayɛlɛ parce que an bɛ fɛ ka siège kɛ Sikaso de comme o yɔrɔ ne yɛrɛ sigiyɔrɔ an bɛ fɛ ka siège kɛ Sikaso donc pour le moment bureau de b'an bolo bureau de b'an bolo mais siège an bɛ kɛ c'est à dire o baara daminɛna mais ale ma ban fɔlɔ an bɛ k'o jɔ mais tɔ ninnu ye bureau de bɛ yen awɔ bureau de donc bureau de réception là où vous réceptionnez déjà i bɛ mɔgɔw bisimila a bɛ kumaɲɔgɔnw kɛ o dɔ bɛ Bamakɔ Cour suprême kɔfɛ dɔ bɛ Mopti dɔ bɛ Sikaso Sikaso ta fana na bɔ an bɛ k'o kɛ siège de o bɛ ka jɔ o bɛna kɛ dagayɔrɔ yɛrɛ de siège national mais marabolo tɔw la yɔrɔ aw tɛ yen wa Mopti bon si sisan on envisage même bientôt en 2026
an tun ye laɲini dɔ sabati comme ta Segu bon o bɛra ni fo ni équipe yɛrɛ tun farala ɲɔgɔn kan ka ban bon o bɛra ni insécurité donc on a préféré laisser mais jusque là nga équipe B ou be bara là maintenant présentement en 2026 on compte quand même s'imposer à Kita voilà parce que voilà parce que Kita anga nyamgo de enroulé ka dali anga ta et donc aleka Euroboy donc on envisage partir à Kita Sigu et Koulikoro olu bien un programme na folo donc on a to envisager c'est ça madame Sanogo Ameta Daw et ni ngoni e ka bara manasi ya fo chomna e ka deme dongo dodi ni ala e se di e ma domina ni domi dugu jere enyana ni bisiga mingi e boke nga e wati do fana de suwantimbe ulu kun tafana o jagwa di o de mawludu ne asura sildi ni silba ani sungolo konnana e me wasi san ni mami makobe sisan o be ke la getele la do bisiga fo chena ne bini imera ye nunu hukumu konnana nye misiru welayi wala nye kaburu gardien nye korbia bolayi même mako fana be demena na tigi mako ba fait donc ni deme do be ke président ka deme dawlema yolo ni mo mi mako do la numéro do be ebulu bien sûr donc bisika numéro mi fo donc ni mo mi mako do ke welewa wala ma fa bisika ke mo do ba fa abeka ne mi fo akanga deme donc maintenant numéro do be ebulu la ni mo mi wele ke akafo ma fa fana ta bien sûr au numéro du mail c'est le 112 biolo vlani fla 112 22 et moani fla 26 moani woro 29 moani kononto mais c'est que ni ju sira inka ni mo mi ba fe ga I jeguli e ka imanyama kuma nyonya akera mangere nyuma tugo e ba fe ga deme farata ka dama bawo abeka bara minge ani deme kaka donc e bisiga ni ju sira mi wele ode biolo vlani fla moani fla moani woro moani kononto alhamdulillah c'est ça moani biolo vlani fla moani fla moani woro moani kononto donc ni mami yo nege juru sira in Congo akera iba feka président de Medo e ba la soro wala ma nya fo no wati na mado fana bisiga jemgan leke ka fo am fana mako be demena ni fana président wele no ya soro bisiga de mesira mi donc ifana la soro là c'est ça madame la présidente yoro bara beni a Geleado e ko jekulu sikila abe do ni bo jekulu to dama mamina odi anga musoro ba mina a tara ale no de la ka ke la degli yoro e Geleado chama soro bara indamne ni bichewa ni Geleado chama bara soro bismillah mais je veux pas quand même tout dire mina demande mon fort Geleado bonne rega Geleado yeremi ni touché ko sebe yaro anga bara ni région nous fi atenya fika body marabulu awo voilà fika tara boyikata jana awo surtout au Sénégal aussi en beaucoup là-bas normal c'est 5 ans follow mais Sénégal déjà d'ici janvier 2026 au c'est 5 ans donc au voyage au beke il be voyager Côte d'Ivoire Sénégal bon maintenant na fera ko ibi ifurcha de tiko ika dimsanu de tiko nyaro amanoko ibeta mais ne be furcha fo nyola monsieur Sanogo akadane yala bari muso voyager que là-bas à bede be fama tiendo a bede be fo boni cheli make hakiri mai na make mo yimi familiale vraiment atsika nyoko femme tiendo donc c'est une personne qui m'a toujours soutenu ayi deme wa mo koy comment fo c'est pas son problème ale ko ale nyabe Abraham Souka et tobe jekulu mina nyentaka ale nyabo drone là donc il me soutient bon demsenu fana kadi demsenu be ibakati koro tomado be voyager demsenu bi wuri mama ibe na donjume mama imena de mama nyina fimbena abe mikende nina ala drone baldo mais bi geriadi parce que bi ka ni voilà bika ke deme de kama donc we gele bay mi touché ko sebe c'est-à-dire que le fait que et furumusoyi et be dora mara konnana akadi muso be kumanu kuma ka to e che kerefe wala ma dion kerefe mais kuma dula abe nafa e yere ka bo onu kerefe ka so ba ke bara yere yi jekulu in chwala o ye gelia de o ye degun do yi na o bela ya yere ka fo ko sotigi
monsieur Sanougou a ma gɛlɛya ale kɔni kɛra maa hakilitigi ye maa lafaamuyalen a y'i dɛmɛ kosɛbɛ nin yɔrɔ la an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Sanɔgɔlaka olu hakili ka bon n'i y'a jigiya ka fɔ Senufo don n'i y'a ta k'a lajɛ olu de b'o kɛ ka caya n'o tɛ ni miyankaw don olu de ka kuma ka ca miyankaw ni ganaw ani samɔgɔw olu tɛ faamuya kɛ olu ka kuma ka ca nka Senufo kɔni an Senufo an b'a faamu o la an bɛ Sanɔgɔkɛ fo k'a waleɲuman dɔn mais sisan e da sera yɔrɔ dɔ ma e ko Senegali ta ko yani san kura cɛ bawo janvier ye san kura de ye ko i y'a jigiya k'a fɔ o na sigi sen kan o b'a yira fɔ tɔn in Mali kɔfɛ a kɛn bɛ ka bolofara bɔ jamana wɛrɛ la wa? Oui, Côte d'Ivoire, Djama, Ani, Sénégal. Et puis pourquoi pas encore aller plus, mais en tout cas, il y a un projet là, c'est Côte d'Ivoire, Sénégal. Hors Mali, quoi. Côte d'Ivoire et Sénégal, il y a la Sénégal, c'est déjà ok. Maintenant, Sénégal, il y a un récipicé les Macono. Donc, nous, au Dama, on a lancement au Kéola. Donc, Côte d'Ivoire, et le Baramounga, ou quel est le Côte d'Ivoire? Aucun n'est parce que moi-même, en réalité, je suis ivoirienne, de nationalité ivoirienne. Mais on fout la malienne donc elle est malien donc elle est la malienne. Aïe, mais aïe, malienne ou ivoirienne. Je suis ivoirienne. Aïe, et toi? Aminata Dao. Et Djamou? Aminata Dao, aussi Dao. Oh, Dao est chez Djamé. Au Djeneka de la Côte d'Ivoire. Oh, au Djené. Oui. Ne fait Dao est mianga do. Bon, c'est ça. Dao est Djamana Bella. Ni c'est la Ghana, c'est ça. Dao la Kaobi. Nord-Léa, Dao la Kaobi est fini, oui. Ntaro. Comment on appelle la race là? Djorameo. Voilà, nord là, ton bouton ni enfant. Ni tarai, ou à faut ouye. Ni tara sikaso marala. On dit je suis mienga. Ah, Dawa fait Dawi mienga. Voilà, pourtant je suis au Djeneka. Oh, et au Djeneka. Oui, ma mère aussi est au Djeneka. Touré de Djéné. Oh, au Djéné. Oui. Ah, bon, au Djéné derrière. Oui, oui. Au Djéné de Wukono. Au Djéné de Wukono. Ville même. Oh. Oui, oui. On est sur au Djéné. Voilà. On est sur au Djéné. Donc c'est comme au Djéné, c'est comme les nordistes d'ici du Mali là. Mali, nordiste, Mortine, Tomboutou. Donc au Djéné, Fanabe Djati, Côte d'Ivoire, nordiste où les fait. Voilà. Donc moi je suis au Djéné, quand on donne au Yodor en Côte d'Ivoire, tu sais que ah Bibo au Djéné. Donc nous sommes les nordistes de la Côte d'Ivoire. Donc au Djéné, oui, oui. Donc on a chia de yo quoi. Oui, oui. Parce que sinon ni n'enfant ni m'en faut à Frafazia, ni m'en faut quoi un mien ou yewel bobo. En enfant, ni au Djéné donc au final Damachia. Voilà. Donc je suis devenue malienne par alliance. Donc Fourou Saviar en quelle malienne, l'internationalité malienne restera l'Alhamdulillah. Démission des Maliens donc. C'est ça. Ah oui, le sang on est connu si mais ça. Ah mais il va dire qu'on est folle malali. Ah ouais. Voilà, nya folle malala. Kasogata à Flana qui est en Côte d'Ivoire. Donc à Sabanan de Bina qui est au Sénégal. Donc je rêve me baram bain à Côte d'Ivoire. Oui. Au Djéné. Non, Abidjan. Abidjan. Oui. Parce que Tchoba tu es fonctionnaire. Bon, Ani Tchoba elle est tuménique, mais c'est qu'à fois nous y bête nous manquer là. N'était c'est quand c'est dans ou c'est dans non. Mais mon savoir cible nous choisi ou est marqué. Parce que moi-même personnellement Ani Mochama ou ba Amerika faut qu'on y mourons y aller de ma can. À vrai dire je savais pas que ou quand a demain. C'est ça. Pourtant il là-bas au boulot. Miga kumalatike. Nous y avons eu mon gang à demain. Bien sûr. Parce que mona manvi mana ke choko. Madama ni amunu ye Mamadou Dine Mouroui ni Fatura et là-bas Almami de Boulou. C'est ça. Ni Hera sur le dé Almami de Bena. C'est ça. Donc Chuta Mobli mana ke choko ni ko ne Fatura Madama Duba kona ya Chuta Mobli de Beta na sur ebe ka panika arrange over de ebe black e do Chuta Mobli kono do de o boli e o do e ka shower ke be sera ki boli. C'est ça. Donc boli donc o yimanga ke krefe de mai. Bien sûr. Na mboro bolala mamunu fana kemera ta si kaburu do ka foko yane awnga jien la ba amra aso la ba mamunu do ke mo go bara do la ko chilima lumanga black krefe de. Jamais. Donc mo ko ni be o nyepa okunati ka so kanga deme. Bien sûr. Ani mamunu ka bara be juralema kama jura joli musoroba bola demsenu bola oui donc ulu fana kanga deme. Donc ola vraiment tiana ami foki walimo ka fo ibe baramina baranyumando nya jige ka fo ma fana sura ko deme ola amita technicien fa ve doni komi kuma manogo doni
an ka sɛnɛfɛn bɔ dɔɔni bɔ hali bi an bɛ Fatumata Zahra kɔnɔ ale fana ye e ɲɔgɔnna musoba dɔ ye madame Aïdara Tante Fatumata Traoré ale fana ale bɛ dɛmɛ min kɛ surtout nin waati in na ka ɲɛsin e da sera mun ma yatimɛw falatɔw ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma se tɛ minnu ye ale ka baara o ka wulikajɔ ka bon waati fana na o la an bɛ Fatumata Zahra hukumu kɔnɔna na hali bi an bɛ dɔɔni lajɛ o la a b'a to an ka se ka kɔgɔ kanw sɛgɛnfɛn bɔ ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan na tugun inchallah awɔ Fatumata Zahra Mahamadu Mustafa kisi na ma ye ale denmuso sanama do ni waati n y'a fɔ cogo min na waliden naani yɛrɛ de naani madame Aïdara Tante Fatumata Traoré a bɛ baara la ani an bɛ an baw bɛɛ lajɛlen fo ni yɔrɔ in na madame Aïdara Tante Jara Tunkara n'an bɔra Zahra la an bɛ don Imam Ali kɔnɔna na madame Aïdara Tante Aïcha Kulubali bɛ yen madame Aïdara Tante Alima Dagama Aïssa an bɛ an baw bɛɛ lajɛlen fo ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo o la ne bɛ se ka na madame Sanogo yɔrɔ jɛkulu in sini ma sinikɛnɛ ma i b'a fɛ ka faraŋa jumɛn kɛ a la alhamdulillah ambition bɛ ne la ni jɛkulu in na n bɛ fɛ ka u bɛɛ de recenser tous ceux qui sont ici au Mali a fɛn bɛ Mali la yan a ka di n ye k'u bɛɛ recenser n ka se ka dɔn bon nin région in na nin hakɛ de bɛ yen fɛn misiriwelaw la nin hakɛ de bɛ yen gardien de cimetière la nin hakɛ de bɛ yen jolikɛlaw la et puis maintenant pourquoi pas maintenant les inscrits même à l'INPS ka se ka o tɔgɔ sɛbɛn INPS la voilà
parce qu'ils ne sont même pas valorisés. Pourtant, un bébé là-bas, nous, les bourreaux. C'est ce que je n'arrive pas à comprendre en fait. Un bébé là-bas, on est bourreaux et puis ce sont des personnes vraiment à aider. En tout cas, moi, c'est mon combat. Mais fait courir censé. Ouais, courir censé. Ka o jate don. Voilà, ka don a fo marabolo ko na konana. Almami julbe misala. Awo. Kabru don garena julbe. Awo. Juli kala julbe. Awo. Korbiar bolla julbe. Julbe. Ola esoko manake ali ola kasiga o do IMPS la. Ebuke. Voilà. Awo. Valoriser ani ka suivi do kuyi ou ka dembaya la fana voilà kasi ka e hakili to u ka dembaya la o bebe on no tema na do yele ba fa ga demain fana da uluma watari ba fa ga do non na tawla même présentement là demain dans tout le dromo mo gro bina muso te sabato bina geribu oui des veuves et geribu bina les garibes là les talibés en fait voilà au lubina geribu bina avec en tout cas plusieurs personnes démunies nous sommes deux rebina nega sonné bu ngango mais ne ba otmane ko fere yenge so don chokodi ou bien na chaque jour que Dieu fait ko sonné ko donne ne de menke bon chaque jour que Dieu fait donc c'est pour dire que au loudronté mais ce sont eux mes cibles en fait voilà qu'elle nous ko les cibler mais sinon me de menke bela dirli si ça madame Saloko yoro ma be se fo bi erebe comment est-ce que vous vous sentez aujourd'hui? Et vraiment je me sens très heureuse et très fière. Et nous sommes gadi vraiment nous sommes gadi, je suis très fière d'avoir accompli parce qu'au début je savais pas que je pouvais. Ni ngoni et nous sommes gadi ka so boye ke ni kele ka kewal do ta musorwa nona e kuma do ki psika ke na bi le fait que be ka sika ke o ni so jabe la o kana ke de nyuma bela jeni hamna yi e ka asenda amasa nyuma o sina nona c'est ça odo do nous sommes gadi si ça o la ide wele bla mangena nyuma tugo mo oui nya fo chogomina e hakilna mindo hakilna kai e monsieur Sanogo ka de mette mene ko fe yelo mamu fana sika abalmo fana badima chemani musomo e balmo ni badima wulu nyogon yere badima bakle fakele lu fana be de mo be Amérique ni France ani Côte d'Ivoire ulu yere ulu de jo yere mais ulu be to euro de ci be dollar de bon c'est que si obe jawara mi no wure ci mais ne tranga retre ka avec CFA ka dinema mais nous obe euro ci et fana te e ma journée sur fana fara kan wa bon ok nyame ma journée fana fara de mécanique ok je vais songer à ça ni badma ni Côte d'Ivoire ani France na be tiens la dibe donc donc olu France ça no ko be dem obe deme on ngol me mi ngol fe munu be Amérique ni olu euro do ci e ba kilto journée sur fana ou deme e même free e bébé bulu ya bribrier c'est ça ou les be wele bla bla jenema vraiment des personnes de bonne volonté. Bien sûr. Mon monsieur madame Sanogo de Akano combat. Bon vraiment avant de lancer l'appel, faut qu'il y ait de famille. Parce que nous dit là que c'est numéro de ma PDG les deux. Ne tarafi de ce que là quand son ma aïre parce qu'il n'était pas en place. Donc alors que akuma vraiment madame Ika Barakadi. Vraiment bikoni ne binigi amenyoi. Alors que ne taraka bureau là ne céline. Akuma vraiment madame la présidente. Vraiment je veux vraiment t'aider mais tu parles de mort. Et m'a fait qu'il demain. Mais tu parles de ça. Mais il va commencer à cela n'est dimna. Mais Sakamenta, j'étais avec mon assistante. Après, je lui ai dit, monsieur le PDG, est-ce qu'il y a une question de est-ce qu'il y a Djabi? Allez-y. J'ai dit, bon, ok, ne bien et où l'on invite, moi, je suis avec la famille là. Akushi, à combien 8 mon salaire, il dit, ok, ben, ou fatulé, il ou taïka d'Akona, Mogula. Non, mais il y a des gens pour ça, des chauffeurs de corbillard pour ça. J'ai dit merci. Ou Céline, à Jotola et le Taroujoua. Ah non, mais il y a des gens pour ça. On les a payés. J'ai dit à l'Amdoulila, ça fait 2. J'ai dit, mais où Jolin Bali et les Missiri voulaient qu'à Foko Choubi na Siloa. Alors, non, mais le mieux est là pour ça. J'ai dit à l'Amdoulila. J'ai dit, mais au Bali ici, il y a des voitures de la ka escorter Katakaboulola. Ah non, qu'il y a des gens, ouais, qu'il y a des gens pour ça. Qu'il y a des gens pour ça, qu'on allait quand les Moros, la cour et Corbet au Taranaï. J'ai dit, où c'est l'Inkaboula, il y a des anciens. Quand
k'ale ma digansi k'ale dɔ sara o kama j'ai dit ok merci mais a donnen kɔ kaburu la e yɛrɛ mana cimetière la ka si ye ka to ka kɛ su kɔrɔ si ou bien ils sont venus te dire une fois que vraiment d'abord taara i somɔgɔw kaburu wɔgɔ bɛ ka bɔ a n ko dilan ka kɛ a ko non le gardien là poussé e ko le gardien là a b'a ka denbaya de to a bɛ na si nɛnɛ na hali so t'u bolo kaburu kɔnɔ bɛ si maɲumanko la yiri kɔrɔ nɛnɛ na san kɔrɔ donc olu kan ka dɛmɛ wa o man tɛ ka dɛmɛ a y'a ka fauteuil murumuru k'i kɔ don ne la a tun bɛ kasili lamini ne kɔni t'a dɔn misikɛ su a fari fagara a tila k'a fɔ madame vraiment votre numéro ne ko non ne tɛ n ka numéro di bon ne tun bɛ fɛ ka n yɛrɛ dɔn de f'u ye ne bɛ taa a ko non ne ka sabali kɛ na taa vraiment a sinna ka enveloppe di a ko vraiment ne ka kan ka dɛmɛ il a été un sponsor à 2 reprises a ye n dɔn fila kɛ il a été leur sponsor il a sponsorisé a ye dɛmɛ a la oui a ye dɛmɛ a la parce que a bɛ tuma nin yɔrɔ faamuya donc c'est pourquoi sani n ka weleli da mɔgɔ ye ko ka ne dɛmɛ n bɛ fɛ ka nin yɔrɔ fɔ o k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ an bɛɛ bɛ laban ninnu de bolo donc mɔgɔ si kana bila kunna ko il s'agit de moi parce que ne ka jate la an bɛɛ ye su de ye an bɛɛ ye su ye an bɛɛ ye su ye voilà donc c'est an ka don de ma se dɔrɔn donc an bɛ siran mɔgɔ ninnu ɲɛ mun na ayi an b'an ka siran o ɲɛ hali ne bɛ to ka u fara ɲɔgɔn kan min kɛ Sikaso ka sigi n'u ye ka baro ni fɛnw kɛ n'u ye dɔw bɛ siran a fɔ cɛ e bɛ tigɛ don ninnu bolo e bɛ siran mais pourquoi n ko mɔgɔninfinw de don mɔgɔninfinw don voilà surtout ne bɛ dɔn kɛ a musoba ninnu ye ne bɛ mɔgɔ la min kɛ dɔw bɛ siran an bɛɛ ye su de ye mais an bɛ laban ninnu de an bɛ siran mun na donc voilà sebaliya de don voilà donc vraiment ne bɛ weleli min da mɔgɔw ma ceux qui veulent quand même aider et soutenir u ka faamuya u kana siran c'est pour la bonne cause mɔgɔ bɛ dɛmɛ ɲɛsin ninnu ma bɔnɛ t'a la ɲɛmisa t'a la voilà donc c'est ce que je tenais à dire madame waati sera hali bi n bɛ kɔrɔfɔ d'e ma teliya la i ka foli labanw kɛ an ka jɛmukan bila yan ok d'accord ne bɛ foli di an ka cɛkɔrɔba ma Cherif Ousmane Madian Aidara Bani cɛkɔrɔba ɲuman n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la o bɛɛ foli min voilà min yɛrɛ ka équipe ka taa vice président na ka na an ka jɛkulu bɛɛ la que ce soit en Côte d'Ivoire Sénégal Mopti Sikaso Bamako min ka secrétaire bɛɛ fo ka vice président fo surtout n dɛmɛbagaba dɔ bɛ a tɛ fɛ a tɔgɔ ka fɔ mais n bɛna a tɔgɔ fɔ mon grand do ni n ko grand do a b'a dɔn monsieur Traoré le don mais a tɛ fɛ a tɔgɔ ka fɔ awɔ a tɔgɔ tɛ fɔ mais Traoré ka ca o monsieur Traoré grand do merci pour le service rendu et big up vraiment salam donc ale ta o ye ani n ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ le député maire de Sikaso l'ancien député maire de Sikaso Mamadou Tangara ale fana cɛsiri baara nin na depuis ale ko mɛn don min na a ye jɛkulu min ko mɛn a diyara ye kosɛbɛ donc a b'a ka dɛmɛ ni fɛnw kɛ donc je salue tout le monde sans oublier monsieur Sanogo encore mes enfants et tous mes frères et sœurs depuis les États-Unis, la France, la Côte d'Ivoire et tous ceux qui me soutiennent de près ou de loin et toute la famille Dao Touré depuis la Côte d'Ivoire. Big up et bisous à tout le monde. Voilà. Mimi mun fuyi ikna nga fulla ba mina ode sanu la kawe ba ni nana ulu ko mimi fuyi tayoro ena onyini bi ula ki ayi me e mala ba yena o e ha focus ko yala ba ko Touré da e be sira kai ba OK d'accord donc sira kan mala ba me ne kila o kan habla nyefe di OK d'accord mala ba ni monsieur Sandé papa chéri big up et bisous voilà ça ko o da bali ko fa ya ti ça ko ni e ni bura itasu wala me bla jene fo ka belo nyode maliko na ani maliko ka fo bi jemukan kono oni madame Sanogo Aminata Dao la présidente de l'association Nyumaya na Fatouma Touré ani ale de kumenyo en fait bi nyaf jiga ka fo ay fama chama so mami ma fe ka ni ba fa muso indeme 72 ta ka 22 ta 26 and 29 bamananga na biuro vla ani fla mwani fla to ola mwani woro ne ka kunchani mwani kono toy ni yo Congo eni présidente abenyo soro ma hakila do hakila min kanga deme bo ya fo chomina jo faible jeni dafendi an ngoni taye do sebala do nyonte ame laba nunde de bulala wala me afoka wala nyima do aka hakila na ane ademe bo bela jeni nganya fo chomina na be de meke kushenwere hakil to kuna fon lawo yela nyonte memi ko de be bala ntoja bo kuna fon lole bala kalikanya no kera ka ira fo ka wala nyima do ka bela jeni fo maliko na ane maliko kan wati na munu kunzi meka nyima da jemu kanfe ka fo wati ko na mi jo chew ana bela jeni fo atokona ajamuna ima ejen fa fa fe maliko na ane maliko kan la mabashi ke sike be ka jemu kan kambi shu ma korodo ni 23h temene ishini 10h 11h neni jeli muso wana nyon soro ya ka jemu kan kura ne ko buloda aka machine alhamdulillah amona e ga
bara ni den a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin ni nɛnɛ bara ni Afrique bɛɛ ni nɛnɛ ni ye infusé ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka ni tɛ jumɛn ani n b'o gundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise k'i i ye nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni i ye te ko ja te zara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni te wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka a den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna diɲɛ e ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna mudun tiɲɛ ye ala tezara